Radio sababu kan mo awni soma akulebe radio sababu da soma daina daga kan ya sekin sanganya saba o tanan gushira on fa o watike o frene encore ke mbalu jalo aleka montu bala kulu ko fe medin kan mo watike le fana o frene lukman sangare aleka montu bala kalbene kawfi wati kelen fana o banga soma da ina kuna foni wala se wati okufo awi bakuba kuna fonula o fami noye Arabie Saoudite o masake wala asim guitayo krefe ma do bisimla kunungo o kasanga jamana fla wolu tabuluma Dr. Sugal ko kala maiga ale be Dubai aye kuna fondi jamana nyama ya ci kamina adado na kunguna nye na kalasi o Abu Dhabi kunungu lage mission penni ayebe o keneka o yelo ko folola mare bugu amala dona kafo mali sosu o klalengo fele bolila jaadi kelawla utala ka ta demese ma maribu balubu kon se ko kontane du ambe watim na komisisa alimtim yen selegenan tomba ka la sigidembe malila ale tamake kleflana ka taboti o kasi kana kuna fundiro gela la ku mars kalula akanga takuna yabo yen selegenan tomba o kala gere o keneka korwar kaufe amalu sumawaro ka debtublo nyama ba ko atunna yali fargaldo wa komi gondo yali tomi dali ma labi kasanga korwar yere tabulo woluma damimba bulgina faso ko odawam soga kalu bisabadi france fama wala sabala bela jele biseka nye etugomina unu danga soma dai na donc balu bakuru bawe abena la si awma fana balmage karim si be fe wala mbi do dunga alaka bi kle heredi awni nema kuna foni ambada mne nanga jamana kiwarawi Abdel Aziz haketoini faminoy Amat bin Abdel Aziz ni ali maimi tira kabo Arabie Saoudite kana kumani ya kenanga jamana nyamai kunu kolonel Asim Goita ya bisimla palela we yakina muji hagina chamo jira nyona o malaba mun sola kafo amala dona kafo ko nala makorga cleflaina ni alika tama bana ko maribe na delegation babla kata Saudia kata manyo ya keni Saudia jama masake wala sa benkan ko mbe Saudia kaw ani mari nyoche kabila walela wolu bisika wale ya tugumina amala dona kafo o pere ukoko otige tugumina ni Amat bin Abdel Aziz ni ayaga kafo abolego kolena Asim Goita pe kuna fonlo garalala akwa alengebe mina malikala jamana baye abitara tabulo minga ko makon be ala tanuni ni yin tugulata kasanga obrajele mabala dona kafo ko ni maliko ni delegation blagata aya ko abeja Saudi masake ani aka jamana kono dimbe Dr. Sugal ko kala maiga ale betamala Dubai tajere babe Dubai tajere mini ukeleme kamali wele Dr. Sugal ko kala maiga ni delegation chairman tarani ministry chairman utalagata ni kenen kan aya fa fotugo mina e discours kala kunu o avene la CDC o bamilo Arab Uni o jamana ni mama ko colonel Asim Goita alechi o chika o tidore ko anana kana bengan ko mpu mali ani ni jamana ko folo ni on che kabiri 1985 ko ni jamana ulu ka jamana nyama tara malila
ani an ka jamana ɲɛmaaw donna ma kama Général Musa Tarawele k'u ye fɛn caman kɛ Sowɛl ko maa man ka ɲina o n'a a ɲɔgɔnnaw kɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛ kɛ maaw ka hakili to kɔrɔlenw la a ma ladɔnniya k'a fɔ a y'o laseli kɛ a ye da donna Mali yɛrɛ hɛrɛ la ka da kan a y'a jira k'a fɔ Mali la bi fɛn caman bɛ Mali la misalila kɔɔri bɛ Mali la sanu bɛ Mali la nɛgɛ bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ wa ko ni ye diɲɛ yɛrɛ jateminɛ Mali yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na bi sanuko la ka barika ka bon wa ko Mali bɛ baaraɲɔgɔnya ɲini na o ni jamana bɛɛ n'o ni min sera ka bɛn a la ko o b'o baaraɲɔgɔnya bila sen kan a ye foli se kosɛbɛ Dubaïkaw ka masakɛ ma koba in lajɛba in kɛra o dugu min na k'a b'u fo kosɛbɛ ko o waleɲuman dɔn ka d'a kan ko an bɛ waati min na komi sisan ko Mali bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ ni u y'o to la k'ale wele ko diyara ale kosɛbɛ Alioune Tine Nations Unies ka lasigiden bɛ Mali la ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye kunun n'i y'a ye min senfɛ a ye kunnafoni caman di Mali kan ko alhamdulilayi bi Mali la maa bɛ Ala tanto n'a ye Ala tanto kɔfɛ k'ale kan ka fɛn fɔ min ni tiɲɛ ka surun ale bɔra ka taa Mopti ka taa Sevare wa ko a ye kunnafoni minnu sɔrɔ o taamani na ko ale bɛ min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko maa kɔni bɛ Ala tanto n'a ye ka d'a kan ko fɛn fɛn tun bolilen bɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ i n'a fɔ Mali cɛmancɛ yan fan ko caman bɛ ka segin bi ka na o sigiyɔrɔ kɔrɔ la wa ko jarikɛla minnu k'u yɛrɛ ma ko olu jarikɛlaw ye o kun bɛ o ka jaka minɛ cogo min na ni jaka ma sɔrɔ du kɔnɔ o bɛ adamaden dɔ minɛ o bɛ muso jagoya minɛ ka olu don jagoya furu la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alioune Tine y'a jira k'a fɔ n'a fɔra ko ka ko fɔ tiɲɛ na ko o bɛ ka n'ale bi dɔɔni Mali la o kun bɛ ni ko digi bɛ ɲini ka ko la tan bi ka d'a kan ko terroriste caman bolila Wagner k'ale ma Wagner ye ale ye taama fɛn fɛn kɛ a ye Mali sɔrɔsiw de ye kɛlɛbolo la wa a ye kunnafoni min fana sɔrɔ la kunnafoni y'a jira k'a fɔ bi in na kɔni Mali bɛ taa la taabolo min na ko a sɔrɔsiw ko taabolo ka ɲi i n'a fɔ Alioune Tine y'a fɔ cogo min na ale dun ale ye diɲɛ seegɛnɛ tɔnba o ka lasigiden Mali la a jarala k'a fɔ mois de mars la kalo nin mana sa kalo min bɛ jɔ o kalo la ko a bɛna taa kunnaya bɔ a ye min sɔn a ka taama in na k'a bɛna taa kunnaya bɔ diɲɛ seegɛnɛ tɔnba o kɛnɛ ka yen nɔ Marebugu a ma ladɔnniya k'a fɔ kɛlɛ maa ɲɔgɔn falen o tɛ a bannen walima kɛlɛ sonsoronnen t'a bannen ko kɛlɛ mana kɛ gɛlɛya mana na yɔrɔ la ni gɛlɛya bɛ nɔgɔya fo hakili ka to adamadenw ka hakɛ la kɛnɛya ko b'o la dumuni ko b'o la o la Mali sɔrɔsiw kununko o jiginna ka taa Marebugu bi na Marebugukaw kɔni ye fɛti kɛ kununko kokura ka d'a kan ko olu san dama de filɛ nin ye su man di tile man di wa adamadenya taabolo si tun t'olu fɛ yen a tɛ ku i la ka bɔ wa a tɛ ku i la k'i sigi hali ka da la k'i bɛ te min o kuma t'a la ko n'a fɔra ko nɔgɔyara tan bi minnu ye nɔgɔya ko foli kan ka kɛ olu ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Marebugu bi in na kɔni ko nɔgɔyaba donna o kow la sɔrɔsiw fana taara ka taa donboloba di ka taa ni fura caman ye ka tila ka taa ni balo caman ye ka di Marebugukaw olu ma na kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Paul Henri Daminba ale min n'a ye coup d'état kɛ ni fanga b'a bolo bi a kun ye maa minnu bila baara min na o baaraw caman kɛra la tile fila in na o ye ɲɔgɔn ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ gouvernement kan ka bɛn minisiri joli ma député bulon n'o ye i n'a fɔ an fɛ yan CNT maa joli kan ka ta o la o da sera bɛɛ lajɛlen ma kununko ka d'a kan o bila la ci min na ko digi kɛra la olu kɔni y'a jira k'a fɔ o sɔminna la k'a fɔ min ka ɲi bi walasa Burkina Faso ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ko kalo 30 ni o sɔrɔla ko a ka ɲi o olu ka laɲini ye o la ni kalo 30 tɛmɛna ko kalafili bɛ se ka kɛ o kɔfɛ
ka faraw ka ko gouvernement kan manga teme mo mwani duru kata mo mwani worola ko gouvernement manga teme ka wa ko député fana manga chaya kadaka ko jamana be gele kono wala o kara woluka langini menu ye benkera la ka abena ta sanga tadi cour constitutionnel mo walma ka layele gouvernement ka kilnan jaga baka o wala sabalo psika blasenga tugumna ko ni afo ko kalo bisaba o kalo bisaba fana ko no temela sango no ko kala flip psika ke o ma fo ko kala flip ko layele de o ko ni kalo bisaba temena o kala flip psika labe ka ke o kwati ko folola ko di war ko fe Amadou Soumaoro alemi nale assemblée nyamaye wako abemi kadaga kwa kewala tuna maula bi kusobe mamindu ko faritu malafia bebo kalama onga kana kera tega kaye ko fana ya dabana ko wore wako atato ko nana tilia chigomina ko afamiali mana sika keti kadaka ko tilia la nana kana mawele sigilendo kasika bara bela gerigere makudi adama big tuguma ko adama big tugu kaka ale nona blay o ko be chigomina bibi na kabiri Amadou Soumaoro tarasa kuna fondondo na tega swaka kenya ko kan abeli ala fenfena bi ko ma tega family jongon sura ka kuma le charelembe bi korwal jamanaka clefla na korwal gouvernement ale ministre do bla kata seskel ke sugu konnana akara mangai kada ka utai ngali ke musumununa o musulu fana ya ke mangambai ko tana ambargo ko sebo ko segana la ko sebe fen tuye keme ko begala keme fly bi ko na fen yere ko tiga san ko war kene na abiyan sugula bi ko fo tiga ka se ka san folo to ko ma ko be green ka ta jame to na de biso ma da jona kata fen gena ko be ko o bela gele bana tambi wa ko sogo ko ko ni kuma ko sebo ko tiara o yen bella ci ministre duru ko be akene kan chebo ture kuma kene kan ani Abdourahmane Soumaoro fana kuma kene kan ka fala ministre to kan o bela gele trakata inye da sugu konna kan ko sugu konna be halamina ko aka gele bi ko sebe ko barka wol kono bulu o femme no e Centrafrique Francis so asinani mina na Centrafrique akuma so ko kacha ko sebe Francis jamana nyama ko no ko mamunu do ko tunte coup d'état la ko tepeka kudu ke Centrafrique jamana nyama la o la ko ku bla sisa Antonio Guterres ale ni nale gnesri nan to manya maye ale aja ka foko nunu be mi kama we la kanade o la kana ko dun ko fema ku soro ku bla telela o be grente mu konna na ku bla mamu me na kabri tenendo o Francis jamana nyama ko be kuma la sela ani gnesri nan tomba nga Centrafricain abe munu gabulu ka tribunal tikilamo wolo ko ma kalama lu nyina akola alisa ka abe wuluka buluka ame watim na comme ça Sénégal ko Sénégal be gerebula kadaka ko o ka sara do be wallo kanga duma amusaka kacha ko so apti go milal bi kono tombo nyongola ko wuluka hake wa ko ga hake ngini ga duma men ka fsa ko oye ode femino e Ukraine Vladimir Putin alawana kelema ya akmeka toye Chinois jamana je olympique mbe asumana saballa foko bankono o bana sankoni o aye fala karbala kadaka bira aye kele damne avec kefla bonyongo bi Ukraine kana laban ka tonya fokunu aye erkelin ketmala ko mami famu ko tunganga famu jona Emmanuel Macron ngandali kuntuntala ko ngandale tumbana ko anapoto la ko no tebe ale hadina fam o ko Ukraine ko beki dabwala alaban ko ale bena Ukraine boshipe ka sawe kadaka jamfa mi dona rishi jamana ma sanjan temenola ni odu abifama ko Union Soviétique o ke utile ko fe ko ale ko ni fele mi na fo rishi jamana bragele fele mi ko akota to njuwe nata o satkala amara dona kapo ayaja kele ko ni dadu na ebi o anana ye kafo kuna funula yemi fola ko ni Ukraine ko banto eta ko Vladimir Putin ayemi fo ni beko fe wazo l'Amérique saw l'OTAN no ye na dra jamana ka tomba ni America benebe tomba na pa ko l'OTAN
o bɛɛ lajɛlen fɛla fɔ layidu ma maa si lamɛn ko kɛlɛ kɔni daminɛna bi mugujugu caman cira ka taa kɛ wa o kɛra sababu ye maa caman bɛ ka boli bi k'i kun da fan wɛrɛw kan kanubaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka fari ni ala ma ko wɛrɛ kɛ aw ni ne n'ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ne